mais an ka denkundi ko kuma fɔra ye ko donsokɛ tɛ waritigi ye dɛ mais donsokɛ ye sogotigi de donc k'a taara munumunu Bamakɔ lamini na yan nɔ Ala y'an garijɛgɛ kɛ min ye o ye sonsan 2 ani wɔlɔ 1 ko k'a minɛ k'a di Musa Kuyate ma k'a k'a di Jibatɔ ma o k'o kɛ naji ye nin Isufu Sangare naka ye o tɛ Diri Namu Diri sogo bɛ k'i ka na la sogo bɔtɔ filɛ nin ye bɔrɔ ko Musa Kuyate kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko foli bɛ d'a ma dan tɛ foli min na ko Musa tɛ jeli dɔrɔn ye dɛ ko mɔgɔ caman bɛ Musa dɔn ni jeliya de ko Musa ye dankuna donso yɛrɛ yɛrɛ ye siga t'a la o ye tiɲɛ ko Musa ye sogo faga ko mais Bamakɔ yan k'o sira fɛ ko ni donsow taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Musa bɛ bɔ ni Musa kungo dun sera don ko ala mana kɛ tubani ye donsow kan ka na n'o ye a ka dɔn k'a bɛ donsow de kɔ ko nin ye komi n tora donso den n'a ba donkan ye k'a lase filɛlikɛ jama cɛ n'a muso donso den n'a ba kungo la ala ka den balo k'a fama mɔ k'a ba ma mɔ ko ala kana kɛ lagalagatɔ ye ala kana kɛ fatɔ ye ko ala k'a kɛ magoɲɛden ye ko ala k'o kɛ a ka alaya yɛrɛ bonya kama sallallahu alaihi wasallam a ko Diri k'i ye ngɔni fɔ ko kaman kelen bɛ d'i ma Badiri ko chasi bɛna dayɛlɛ a tɛ mɛn ni ala sɔnna ala kira ka sɔn an fa n'an baw ka sɔn ko ngɔni fɔlɔ bɛɛ bɛ sogo kelen kelen ko ni ala sɔnna a ma nin ye kɔtɛ Diri ka ye ko kɔrɔfɔ bɛ dan nin yɔrɔnin na waramasa fɛn dɔ bɛ waramasa bolo yan wala jama ni so jama ko don ni ne y'a bila n kun